Balimanaw aw minnu sɔgɔlen bɛ an na ni waati kɛrɛnkɛrɛnnen in na nin ye aw ka sufɛ foli ye bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la. Kunnafoni minnu b'an bolo bi olu bɛna tali kɛ selima finikalaku kan. Seliba masurunya in na finikalaku bɛ ɲa jumɛn ma an ka taarisow kɔnɔna la. O kunnafoni ani caman wɛrɛw b'an bolo ka lase aw ma. A y'aw bisimila sɔni an bɛna olu walawala aw ye. Biye araba juye kalo tile 10 ani 5 san 2020 NFTV jabarani lajɛbagaw a y'aw bisimila ko kura aw ka bi kunnafoni di kɛnɛ kɔnɔna la. Sani an bɛ don an ka kunnafoni walawalali kɔnɔ an b'aw ladɔnya k'a fɔ ko CEDEAO maaw olu kɔni ye tɔnbolo labɛn ka bila ka na an ka jamana kɔnɔ yaasa kana kuma ɲɔgɔnyali nɔgɔya fanga tigilamɔgɔw ani ŋaniya yiralaw ni ɲɔgɔn cɛ. U y'a jira k'a fɔ k'u bɛna bɛnkan ɲini Mali politiki ko gɛlɛya la. O tɔnbolo yɛrɛ ɲɛmaya talen bɛ ni k'a di Nigeria jamanakuntigi kɔrɔ ni o ye Jonathan Goodluck ye. U kɔni sera yan bi an ka jamana kɔnɔ. An bɛ Ala deli Ala ka ni tɔnbolo nalen kɛ Mali fitinɛ banni ye. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen i n'a fɔ kunnafoni daɲɛ kumabaw la an y'a fɔ ɲɛna cogoya min na Seliba ale kɔni surunya la wa labɛnw bɛ ka sabati an ka bololabaara cakɛda caman kɔnɔna la. Bi an y'an kunda an ka tailleur kan ni olu ye finikalalaw ye olu nɔba bɛ an ka dongodon masiriw la. Finikalala dɔw sɔnna ni ka kuma ɲɛ u ka gɛlɛyaw kan ni bana ɲɛkɔrɔla in na ani fɛnɛ gɛlɛya caman minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ. Idrissa Badimi, Mariam Sakɔ ale ni Bakari Kone olu ye mun sɔrɔ an ye an ka ɲɛmada o fɛ. Kɔrɔlen ni seli sera k'i ka fini to i bolo i bɛ gayi kamanan na k'a d'a kan kalalikɛlaw tɛ sɔn k'i ka fini minɛ bilen k'a sabu kɛ fini cayali ye u tɛgɛ kɔnɔ nka a bɛ n'a fɔ ɲinɛn ta t'o cogo la bawo kalalikɛla caman y'a seereya k'a fɔ ko ɲinɛn fiɲɛ taabolo cogoya man ɲi k'a sabu kɛ daluya caman ye. An kɔni bɛ yan nɔ sugu a ka fisa dɔɔni mais a tɛ san tɔw bɔ fɔlɔ kɔ. Min nana n'o gɛlɛya ye banako b'a la ani problème caman bɛ dugu kɔnɔ sisan ani jamana kɔnɔ o de nana n'a ye ne ka ye t'a la quoi. A gɛlɛya a kun ka ca donc n'i y'a jate minɛ mɔgɔ minnu bɛna ni finiw ye pour que k'a kala donc ni wari tɛ mɔgɔw bolo o bɛ se ka k'a gɛlɛya dɔ ye. Bon ko fana ka ca ko minnu bɛ dugu kɔnɔ an b'a kalama donc a gɛlɛya ka ca quoi. An bɛ ka continuer ka fini minɛ parce que a bɛ komi fini ma caya ka so degré ma fɔlɔ mais an kɔni toujours an b'a kan. Sugu ma nɔgɔ sisan koyi n b'an tɔgɔ kɔrɔ le bolo n'o tɛ sisan kɔni foyi foyi yɛrɛ le tɛ yen ni mɔgɔ nana ni fini ye barika yɛrɛ fo a laban yɛrɛ bɛ taa n'a ye tellement que wari tɛ mɔgɔw bolo sisan modèle simple ni da nɔgɔmani fɔ a ye a bɛ taa wari tɛ mɔgɔw bolo sisan an b'an tɔgɔ kɔrɔ le bolo an yɛrɛ biraman kɔni a bɛ komi an ka wulu ko sarara. Nka bon danfaraba bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ parce que salon alhamdulillah a fisayara ka tɛmɛ ɲinɛn ta kan parce que banako in ani jamana ɲagami ko yɛrɛ min bɛ sen na sisan vraiment a ye marché sumaya dɔɔni mais an bɛ Ala tanu an b'an garisɛgɛ sɔrɔ alhamdulillah. Marché a ka fisa kosɛbɛ a ka fisa yɛrɛ de an b'a k'o kan seli surunyana ka ban bon an bɛ baaraw la yan an kɔni an bɛ ka jɔrɔ fo rendez-vous ko de la mais alhamdulillah ni Ala sɔnna o tɛ bɔ a la an jijalen don kosɛbɛ pour que client ka se ka satisfait cogoya min na. Denbayatigi caman dasiri bɛ kalali la o de hukumu kɔnɔna na u caman ye wele bila ka taa client yɔrɔ. Ne kɔni b'a ɲini client fɛ toujours ni baara b'u bolo ka na n'a ye an ka se k'a kɛ donc an b'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ nɔgɔya cogo min na an ni ɲɔgɔn cɛ donc o de ka di ne ye vraiment. Client yɛrɛ kɔni a ka d'u ye ka na ni fini ye tiɲɛ yɛrɛ la mais wari tɛ yen de an yɛrɛ ma jigura mais an b'a ladeli Ala ka nɔgɔya kɛ u ka na ni baara ye an ka baara kɛ an bɛɛ ka dɔn to olu ka pari anw fana ka wari sɔrɔ. Bon mun kɔni bɛ ne bolo ka ɲɛsin client ma o de ye u ka bɔ ni finiw ye joona pour que an ka se ka kɛ ka bɛn ni seli ye parce que généralement b'a ye client bɛ na ni finiw ye retard la o b'a to fo seli tɔ une semaine quelques jours ka sɔrɔ ka bɔ ni finiw ye ko tailleur k'a kala ka bɛn ni seli ye a ka gɛlɛn dɔɔni. Seli diya dɔ ye fini ɲuman donni ye an bɛ dugawu de kɛ Ala k'a nɔgɔya denbatigi bɛɛ lajɛlen ye an ka se k'an ka denbayaw pari selidonya fɛ.
bi anya makodo anga faba gela baworela o minye giribuya la halaya ye anka jamana konnala o wale mi me sena kololo juno mi sega soro ola ani fene fere kenekerene juno mi sega tike yasa ka chamamba bo giribuya la mali konnala anka nyinin kela o kono willani ka nyinin ke anye akula uye musorani anka je ango laje Mama, abarika la dona. Garibuya ye kewale donin baye anka jamana konona la. Garibu nunu tuma dola, u shiba ta santuru kata bla santa ani shekina. Ni demiseni nunu chama me bon anka togoda udila, kana kala na muri karamoko ubulu. Ga, ma chama anka kala me dansira la, ni kuta bla, sira dafe delili u doroma. Ni kewale inkona ma chama fe bolon konona la. Garibu nunu fege kuye kalankuri. Mais asira kan lande bo amane fam do solution membo la fama lo biso ko solutionné ane aw ire ka tinadia ne aw ka jija biso ko solutionné tellement je ne comprends pas ay boli fen kacha ubi filia boli fen ni nyawante bon pour les mamans abisa ka ke ni c'est même ben que problème donc a bolon fait blali sababu nene kele nga personnellement ma fo parents ne nodo parce que bege exemple tayire ka ko shi ta fe idée ke ni chugala mais ne demsonu ye bolon fait ta bunu di karamo ma suvité ndembe balo chumu tado abe si chumu tado abe fini min do tado donc karamo bu be situation fin la karamo bu oui le tado donc karamo de obligé ko blana wala sa ko balo ni quoi non tenir suivi mo si teso e denga to tan quoi apambe mo bala aussi muna mo chama be o kena dingro ba dingulo dron ka bla srak ka blati donc la ni balu ba joyon de dina abi bokata yala strada ka yere bal chaman tawi yo tay fana ba ding la kubita kalana ka bla karamo gepeti u te penji karamo ke maka de numbalo karamo ke be unu e kala non ngedron karamo ke bla u bita gerbu yala ka dawr menino la u bita warji karamo ke ma bi balola wone re bulu u mani fa parce que ni de wulu kan ka se ka balo e bi de wulu e ti se ka balo ko ka blasti jago ya be abi mo chen le la abu se ka shi dan soro ka ku ke mo choy ou bien jo ere bisa ka patu bon ou bien bisa ka chola ka kem fa bon daglema dagayema ko ka cho ka bu dorguta ou be praxe kunu ka cho manona la ka muka peunchen kata bonere bulu akoni mani Abdoulaye Dukure ale ye mori karamogo ye wa gerebu koro don togoda la ay dofo anye garibuya kan bo garibu no mekenema ne refe garibu kan ka mara yoro la yoro mi na te ewa bla bedeka sabu na bla bedeka abena ni kololo ba fulaye kololo folo folo mobile do be se ka tansiraka waya kololo folo folo a flana abito na doro abse ka jogo wereta min manye min ta ewa masani karamogo be sagoye bawa anyaye ado bala o ba fo kana nini no ma soro donc abi préféré ka fendo ke femme manye solo ne re mi plene ne re gerbu yake mais tiana ne man take duguba kono ne ta be ke burusu kono ante fo yene to ya famu dumuni fendoro wori ko tala mais anya ye duguba ngona ya ye wori ko kala bo wori ko endu odi amasi ba yoro ni ma wori soro bo comme karamo ya fo chogomi ne ma soro o chogo yaka e ba ni chogo ya werela ala kan kisoma nyara ne ko ni pembe ne fe ka fo o yede u ka laje gerbuya unana di kalande koso o mana di wori ni koso bon donc an ka laje an ka ke donc ka ake o ka kalanke me wori ni an ko boala kubla bedeka an ko boala ni te masa sagoye bon masa nu fana ka laje bon ibi dendi ni ya be ni sira indeka ne refe
i k'a bɔ na hali k'a dɔn madrasa la ou bien i k'a dɔn fɛn wɛrɛ la bon min ka fisa ni ye quoi bon nin kɔni tiɲɛ la ne yɛrɛ garibuya kɛ mais ne kɔni tɛ n den don bon nin garibuya suguya in na quoi. Kɔlɔlɔ caman sɔrɔla ka fɔ garibuya kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔna la nka fɛɛrɛ jumɛnw bɛ se ka tigɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yaasa denmisɛnnin ninnu bɛ se ka lakana. Denmansaw de kan ka n bɛ min fɛ o la ni min den bɛ nin cogoya la lɔkɔli bɔ nin cogoya la o de ka ɲi kalan tɛ se ka kɛ tan ni kalanko de don n'a kɛra kalan ye donc a bɛ se ka kalan kɛ a ma se nin ma mais ne bɛna mun de kɛ ka tila ka kalan kɛ nin kɔfɛ je ne comprends pas. Ni kɛlɛ ka go ne yɛrɛ bolo kɛlɛ ka go parce que mun na a kɛra y'a fɔ ko mɔgɔw cayara u balobagaw ma quoi. Bon i m'a ye den yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ i tun bɛ den wolo tun ye hɛrɛ de ye mais sisan den wolo tɛ hɛrɛ ye parce que u bɛ den wolo k'u fili sira kan ye bon parce que o la den wolo man d'u ye quoi parce que ni den wolo man d'i ye n'i ye den sɔrɔ n'e ma se ka a ladon cogo sɔrɔ jagoya e b'a bila sira kan ye ten o ma balo cogo min cɛman nkalon bon tɛ mara kɛbaliya nin bon mɔgɔw bɔlu u jɔyɔrɔw la quoi o dɔrɔn de don bon tɛ mɔgɔ bɛɛ ma mɔgɔ ma den wolo n'i sera k'a ladon jagoya a tɛ bila bɔlɔn fɛ o n ta bɛ n bolo n bɛ k'o ladon k'o balo hali n'i y'a bila kalan na k'a sara ka karamɔgɔkɛ sara est-ce que a bɛ taa garibuya kɛ bon ni i ma se k'olu kɔni kɛ duguba kɔnɔ k'u bila ye ten duguba kɔnɔ mɔgɔ si tɛ se ka bila ten denmisɛnninw ko ɲɔgɔn tigɛ o bɛɛ musaka bɛ bɛɛ la bɛɛ kungo ka ca bon ne bolo a kɛlɛ ka go quoi n'a sera ka kɛlɛ o kɔni ka di ne ye. Fɛɛrɛ min bɛ sigi sen kan fo jamana k'i jɔ a jɔyɔrɔ la k'a ka responsabilité ta o responsabilité tɛ ta dɔwɛrɛ la o kɛ centre dɔ ɲini ne yɛrɛ bolo ni se bɛ u bɛ centre de ɲini denmisɛnninw kɛ kalan kɛ kɛ deli in bɔ a la n'i bɛ fɛn min d'u ma i bɛ t'o d'u ma ye karamɔgɔkɛ bɛ to yen a bɛ loger a bɛ denmisɛnninw kalan ten ekɔliden tɔw bɛ suivi cogo min na kɛ denmisɛnnin u fana suivi ten quoi ni mɔgɔ min bɛ saraka di i bɛ t'u ka centre la i bɛ saraka di u b'u ka kalan kɛ u hakili lafiyalen don n'o tɛ ninnu tɛ se ka bɔ nin situation na k'u bɛ foyi kala k'a b'u nafa k'a bɛ don u kun na o tɛ se ka kɛ o parce que u bɛ si kɛnɛma de hali n'i ka mobili jɔ ni fɛn b'a kɔnɔ u b'a f'u ye k'a lajɛ tuma dɔw u tɛmɛtɔ bɛ se k'u bolo don u bɛ se ka fɛn dɔw ta a kɔrɔbalenw. Sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko garibuya kɛli duguba kɔnɔna la o tɛ taa ni kɔlɔlɔ tɛ ko hali k'a dan sirabakan deliliw dɔrɔn ma ko kasara bɛ se ka bɔ fan bɛɛ fɛ. Maa dɔw fana ye jalaki bin denmansaw kan k'u bɛ denw bila ka na u tɛ u kɔlɔsi ni k'u kibaruyaw ɲini. Denmansaw, karamɔgɔw ani jamana marabagaw u bɛɛ kan k'u ɲɛmunu nin gɛlɛya in na yaasa nin denmisɛnnin ninnu bɛ se ka kɔrɔbaya lahalaya ɲuman kɔnɔ togoya min na sabula olu de ye siniɲɛsigiw ye. Idrissa Badimi ale ye Mali kɔkana kibaruya dɔw salo an ye a ye mun sɔrɔ an ye an ka ɲɛmada o fɛ. Senegal jamana ɲɛmaaw y'u ka pankuru kɛnɛ dayɛlɛli ko kuma min fɔ u y'a waliya surɔ bawo u ka pankuru fɔlɔ wulila surɔ ni ka kunda Algérie faaba kan. Senegal pankuru kɛnɛ dayɛlɛla nka ko a ma dayɛlɛ diɲɛ jamana bɛɛ ye bawo diɲɛ jamana dɔw dancɛ suwan bɛ hali sisan. Senegal pankuru kɛnɛ dayɛlɛla nka ko coronavirus kunbɛli fɛɛrɛ minnu sigin bɛ sen kan ko ni dɔ ma fara o kan ko hali sisan fɛn ma bɔ a la. Bi araba juillet kalo tile 15 pankuru segi de kan ka wuli ni k'u kunda jamana kan jamana minnu dancɛ dayɛlɛlen don. An bɛ taa Centrafrique jamana kan fugulan bulamatigi minnu bɛ ka bɛn ni kɛlɛya sabati Centrafrique jamana kɔnɔ bin kɛr'u kan ka maa kelen bɔnɛ ani na ni ka maa fila jogi tɛnɛndon juillet kalo tile 13 san 2020. Ni wale in kɔni kɛra marifata jɛkulu dɔ fɛ n'o an ko a ma retour réclamation et réhabilitation. Kunnafoni kɔnɔna na an bɛ don Gabon jamana kan u ka jamana ɲɛmaaw ye Faransi wasaden min bɛ wele ko Bruno Fuchs u y'a ka kuma jaabi kuma min na a y'a jira k'a fɔ ko Gabon jamana ɲɛmaa Ali Bongo ko a ka kɛnɛya t'a to a k'a ka fanga tɔnin laban n'o bɛ taa jɔ kalo 18 bɔɲɔgɔnko la ni kuma in kɔni ma bɛn fanga kɛrɛfɛmaaw ma n'o ye jamana minisiriw ye. Gabon jamanakuntigi Ali Bongo ale ka kuma lasela Jésus Ela Ekonga ale ka fɔla ko nin ye nanzaraw ka fɛɛrɛ kura ye n'o ye ka farafina marako kura ko nin y'o o kuma dɔ de ye ko n'o tɛ k'u ka jamanakuntigi kɔni b'a la k'a ka baara kɛ su ni tile.
Idrissa Bani bɛ ka nin munumunu salo in de bɛ dan sigi aw ka bi don kibaru la min labɛnna ni ka lase aw ma fasiri jama bɛɛ ka cɛsiri kɔnɔna la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔw la an b'a fɔ ala ka jisuma kɛ halisa Mali gɛlɛyaw fura ye aw kan bɛn waati wɛrɛw la